kanu bɛɛ ye k'aw to fɔ sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan Mali kunnafoni pɔyinɛti ale jabaranin kan bi anw ne bɛ ɲɔgɔn bolo tuguni dankɔrɔba kɛnɛ kan an y'o fɔ ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ dankɔrɔba ko dama dɔrɔn de bɛ kɛ nin kɛnɛ in kan donc an tɛna kuma janya dankɔrɔba dɔ b'an bolo yan nɔ bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a dɔnnen don a dogolen tɛ dankɔrɔba yɛrɛ ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye an tɛna fɔ k'a janya ne kɔni bɛna tɔgɔ daminɛ fɔ ye a yɛrɛ b'a jamu fɔ ye parce que ne b'a dɔn jamu in ma ɲi ne da kɔnɔ Mustafa Zikiri Mustafa donc an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a yɛrɛ fɔ an lamɛnni jamaw ye ani sɔgɔma Mustafa ayiwa ko bɛ cogo di ne ba ko ma juguya bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛli jamaw ye alhamdulillah ayiwa a diyara n ye n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ sɔgɔlen nin waati in na ni émission duman in kɛnɛ la ne de ye Mustafa Sidibe ka bɔ Wasolo Balanuguba Tiɲɛni ayiwa an faw ka ca an fa ye Abubakar Sidibe Lamini Sidibe Mɔrɔ Sidibe donc n ba ye Fatumata Sidibe ayiwa an baw fana ka ca mais nin waati in na Mustafa sigilen bɛ Bamakɔ ayiwa n bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ ayiwa hippodrome de la Ngabakɔrɔ awɔ baasi t'a la i Sidibe fulakɛ ala Mustafa juguman tɛ naamu an bɛ dankɔrɔba kɛnɛ de kan kosɛbɛ Mustafa i bɛ se ka i nacogo dɔnkili kɔnɔ i bɛ se k'a dɔɔni fɔ an ɲɛna ayiwa a diyara n ye hakili la nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye ayiwa caméraman minnu bɛ yan olu yɛrɛ ye dankɔrɔba ye mais peut-être i bɛ taa sɔrɔ min bɛ ka ɲininkali kɛ ale de ma dankɔrɔbaw bɔ fɔlɔ donc Mustafa nacogo dɔnkili la Mustafa taara kalan na Segu an fa Seko Lasana Kanɛ ale ka du kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya ye donc Mustafa i bɛ kalan dɔnkili fɛn fɛn Mustafa da a bɛɛ sɔrɔla Seko Lasana Kanɛ de ka du kɔnɔ Segu Medini Misira awɔ o ɲɛna Mustafa i bɛ dɔnkili kɔnɔ a daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli la bon Mustafa donna kalimanda la 98 98 Mustafa ye kalima da Seko Lasana Kanɛ fɛ Segu mais kana kalima kɛ ka dɔnkiliw kɛ album ye bon o kɔni kɛra 2003 kana 2004 na ni Basiri Kuresi ye album kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ bon mɔgɔ caman b'a dɔn ni Dabo Mori ye mais album yɛrɛ titre ye Kira kanu ne banna ni Basiri Kuresi o album kɛ voilà komi i yɛrɛ da sera album ko yɔrɔ ma album joli de b'i bolo sisan i ka dɔnkilida kɔnɔna fo kana se bi ma bon ni Basiri kelen kɔfɛ ka Dabo Mori album kɛ o kɔfɛ Mustafa kelen ye album 3 kɛ ka tugu ɲɔgɔn na awɔ album ninnu titre i bɛ se ka olu fɔ voilà bon Dabo Mori titre kɔfɛ Mustafa nana album kelen kɛ a titre ye silamɛ don an ka diinɛ baara kɛ Kira Mamadu a ye diinɛ baara kɛ donc o ye album titre ye 6 morceaux de b'a la bon kɔfɛ Mustafa tilala ka na album wɛrɛ kɛ Mamadu ye ɲali kɛ Mamadu ma tiɲɛli kɛ o ye album titre ye bon kɔfɛ Mustafa tilala ka na album wɛrɛ labɛn bon titre ye Fatumata Zahara Albatuli tiɲɛna i ka o Fatumata in fasa o feci dɛ a ye feci awɔ alhamdulillah i bɛ se k'o dɔn da ka plateau kan mashallah bɛɛ dankɔrɔba kɛnɛ de don awɔ yarɔ Fatumata tɔgɔ fɛnɛ bɛɛ ye dankɔrɔba de ye olu bɛɛ ye dankɔrɔba ye i y'a ye dɛ awɔ Fatumata Zarawu Rasulu di musuni musulmanga Fatima Sidina Mamadu di musuni musulmanga Fatima Fatumata tɔgɔ bɛ k'i bolo fila kɔrɔta Fatimata minnu woloba ye Fatimata ye a y'aw balo wele Fatumata tɔgɔ bɛ arijana kɔnɔ muso le di Fatuma Zarawu kira de muso ni musulmanga
Tiɲɛna o diyara. Merci. Ne yɛrɛ buramuso tɔgɔ ye Fatumata. A banna alhamdulilah donc buramuso ɲuman bɛ yen. Ok Mustafa. Mhm. An bɛ se k'a dɔn misiki kɔfɛ. Awɔ. E bɛ baara wɛrɛ kɛ yan. Bon alhamdulilah misiki kɔfɛ Musaw bɛ baara kɛ comme Musaw ka baara n ye misiki in sɔrɔ de kan to kalan de la. Kalanyɔrɔ la donc a bɛ komi Musaw ka baara bɛnnen bɛ diinɛ yɛrɛ baara de ma. Diinɛ laseli ma. Silamɛya bɛ se ka lase cogo minnu na. Donc an ka baara bɛnnen b'o de ma. Bon kalima ninnu y'an sɔrɔ o baara de la an y'a sɔrɔ an bɛ kuranna kalan na. An bɛ ka diinɛ taabolo ɲɛɲini hali bi an b'o de baara la. Donc Musaw ka baara kɔni bɛnnen bɛ diinɛ bɛ lase cogo min na silamɛya bɛ se ka sanga sɔrɔ cogo min na Musaw kɔni ka ɲɛnamaya bɛnnen bɛ o de ma. Ala ka silamɛya jidi an ka ban ya Rabbi. Ala Mustafa e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ wagati min na sisan. An ka président kɔrɔ. Amadu Tumani Ture. Allahu akbar. Ala ka kalifa sira ma. An bɛ jɛ ka minitinin d'a ma. Kosɛbɛ. Ala ka lahara sɔn suma. Ya Rabbi Allah. Ok Mustafa. I yɛrɛ dugawu jumɛn b'i bolo k'a kɛ an ka président kɔrɔ ye. Se ka dugawu dɔ kɛ an ka président kɔrɔ ye. Ayiwa. N bɛ nin yɔrɔ la n bɛ dugawu kɛ an fa n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye général Amadu Tumani Ture ye. ATT tun ye Afiriki bɛɛ de ta ye. Donc mais Ala y'a dɔn Mali de garisɛgɛ la. Saya wajibi de don a bɛ ni bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Mais sani i ka sa i kan ka nɔ dɔw de to dugukolo kan. Donc saya bɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ a bɛ mɔgɔ bu dun a b'i sogo dun a bɛ fɛn bɛɛ minɛ mais i ka kɛwale saya tɛ se k'o de minɛ. Donc Amadu Tumani Ture a ye kɛwale ɲuman de kɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka bi k'a sɔrɔ ne ma sɔn Ala m'o kɛla Ala k'a kaburu nɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ a ka denbaya yarabi Ala k'a barika kɔfɛ Ala ka jamana in yɛrɛ jɔ ATT kɔfɛ jamana hinɛ tun b'a la cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala yɛrɛ hinɛ ale la ten alikaburu kɔnɔ Ala kira hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul amina Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen yarabi n'an bɔr'o la an bɛna an ka question na ayiwa naamu Mustafa wagati minnu tɛmɛna a ma tɛmɛ kosɛbɛ hali bi a buruburuni bɛ yen nɔ i n'a fɔ coronavirus ninnu wagati coronavirus n b'a dɔn aw artistes bɛɛ kulela n'a ye i yɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a ye problème don i ka baara kɔnɔna na. Voilà bon coronavirus kɔni a nana artistes yɛrɛ de ka baara tiɲɛ pewu voilà. Parce que coronavirus nana contrat caman tun b'an bolo mais coronavirus nana o bɛɛ tiɲɛna i y'a faamuya bon et puis Ala yɛrɛ hinɛna na et puis an ka faamaw tilala ka kow faamuya an bolo donc an bɛ to ka ɲɛnajɛ ni minnu yɛrɛ k'an ka jamana kɔnɔ u sera ka sira d'an ma an ka se k'olu kɛ bon comme jamana contrat kɔni tiɲɛna donc u sera ka faamaw y'a lajɛ an b'u fo o baara in na Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye donc coronavirus kɔni nana de ka na artistes yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ ɲagami. Donc ni bana jugu in an kɔni an bɛ Ala de deli Ala ka bana in bɔ diɲɛ kan bana in Ala k'a fanga ban pewu sinon coronavirus a nana an ka contrat caman de tun b'an bolo i y'a faamuya donc parce que i bɛ se k'i ka jamana ko dɔw k'i ka jamana kan mais wali jamana kan i tɛ se k'olu kɛ quoi donc jamana bɛɛ n'a sariya de don bon frontières daw tugula bon n'i ko artiste donc mɔgɔ min b'a fɛ ka bɔ ka taa ko b'o kɛ jamana kɔfɛ ka na. Parce que jamana yɛrɛ bɛ fierté sɔrɔ ni artistes de ye ka caya i y'a faamuya donc nin yɔrɔ in na an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya bɛ an balima artistes fɛn fɛn kan Ala ka gɛlɛya in wuli ka b'u bɛɛ kan k'an bɛɛ lajɛlen lafiya Ala kira hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul Ala ka dugawu ya Rabbi. Ok Mustafa dɔnkilida kɔnɔna na i voyagera. Musa voyagera an ye voyage dɔɔni kɛ komi ayiwa comme peut-être mɔgɔ bɛɛ n'i ka ko cogoya don Musa ye voyage caman kɛ dɔɔni yɛrɛ Fatumatu ka concert yɛrɛ kɛ nin yɔrɔ in na an b'an fa n'an ka cɛkɔrɔba tonton Racine Sall a bonya bɛ kɛnɛ la donc Musa ni tonton Racine Sall bɔra festival dɔ bɛ to ka kɛ Algérie donc an taar'o kɛ ɲɔgɔn fɛ
bon o kɔfɛ Musa taara an kɛrɛfɛ jamana caman na Côte d'Ivoire, la Guinée, Sénégal, donc n ye ɲɛnajɛ kɛ nin bɛɛ la ka taa se fo Centrafrique jamana ninnu ma donc ani Libreville. Bon Fatuma Zaraw yɛrɛ dɔnkili ne y'a sɔrɔ kan to Libreville de Gabon. Tunkaranke minnu bɛ Gabon n b'u fo, maliyɛn minnu bɛ Gabon n b'u fo ko barika da ka Tigida Dabo fo, ka Madame Kan Sise Ba n b'a fo ka barika da ka maliyɛn bɛɛ fo. Ok, a y'aw connectelen to Mali kunnafoni point ale Jabarali kan dankɔrɔba kɛnɛ an bɛ ka taa Mustafa. Dɔnkilida kɔnɔna na gɛlɛya bɛ nɔgɔya bɛ Mustafa yɛrɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka dɔnkilida kɔnɔna na. ɲininkali diyara n ye. diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la. bon diɲɛ baara foyi tɛ yen ko mɔgɔw b'a sɔrɔ n'i ma tɔɔrɔya dɔ k'a nɔfɛ. i y'a faamuya. maninkaw ko ni mɔgɔ min ye fɛn sɔrɔ ten fɛn dɔ b'i kin ten ɲin tɛ fɛn min da. donc Musafi ye gɛlɛya min sɔrɔ mais an y'a sɔrɔ Ala de nɔfɛ ani Ala kira nɔfɛ. mais an y'a sɔrɔ fɛnɛ an bɛ ka mɔgɔ minnu ladegi olu ye gɛlɛya min kɛ an tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ. i y'a faamuya. ni mɔgɔ min ko i bɛ silamɛya fɛ i bɛ Ala fɛ i bɛ Ala kira fɛ donc i bɛ jɛ ni gɛlɛya ye et puis gɛlɛya fɛnɛ kan ka kun i la quoi comme kuranna aya yɛrɛ nana n'o ye quoi. i y'a faamuya. fa innama al usri yusran innama al usri yusran. o kɔrɔ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen a dɔ la yɛrɛ nɔgɔya fɛnɛ kɔfɛ gɛlɛya bɛ yen donc ni mɔgɔ min ye nin faamuya diɲɛ na dɔrɔn i bɛ lafiya quoi. i y'a faamuya. i bɛ diɲɛ baara o baara la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ a la a dɔn ko gɛlɛya in ɲɛfɛla la i bɛ taa nɔgɔya sɔrɔ. o ye tiɲɛ. voilà diɲɛ baara bɛɛ bɛ ten de. o ye tiɲɛ. awɔ. ok Musafu i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ. ne yɛrɛ kɔni ne ma deli ka dɔnkili lamɛn téléphone na fɔlɔ k'a ban ko ne m'o lamɛn. Lala b'i fasa. ɲɛnama. awɔ. o ye tiɲɛ. i bɛ se k'o dɔɔni d'an ye. i ye tiɲɛ fɔ. n bɛ Lala Habi fo. awɔ a b'a mɛn. ka Mali karamɔgɔ bɛɛ fo. u bɛɛ b'a mɛn. numuso bɛɛ tɛ ɲɛnama ye. o ye tiɲɛ. ma faamuya mais mɔgɔ n'i bɛ baara min na i jija i ka kɛ ɲɛnama ye a la o de cɛ ka ɲi. Lalabi ye ɲɛnama ye laturudalaw cɛ la n b'a fo k'a barika da. Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a ye. dɔnkili bi boli ni mɔgɔ yɛrɛ de ye quoi. i bɛ dɔnkili ye k'a fɔ a dara a diyara mɔgɔw ye ou bien mɔgɔw girinna kan non i bɛ taa sɔrɔ a dara mɔgɔ min na dɛ i bɛ taa sɔrɔ o tigi fana ye kɛwaleba dɔ de kɛ. ma faamuya. an balimakɛ dɔ bɛ yen zigidala don mais Ala ye lujuratɔ don quoi. ya zigiri ya namara don. ne y'a ye don min na Lalabi ye mobili d'a ma a don o y'a sɔrɔ ko foyi tɛ ne ni Lalabi cɛ quoi. mais a ye mobili di o kamalen ma don min na o ye zigiridala ye dɔnkilidala i n'a fɔ ne yɛrɛ dɔnkilidala cogo min na mais Ala ye sen fila minɛ ale la ka sen fila di ne ma donc ne bɛ se ka taama mais ale tɛ se ka taama bon Lalabi sera ka sen fila d'o ma k'o lawuli k'o la taama o diyara ne ye kojugu donc ne ko nin cɛ in nin ye ɲɛnama ye a fadenw cɛ la nin ye ɲɛnama ye laturudalaw cɛ la. comme Lalabi yɛrɛ fana bɛ to k'o de wele a yɛrɛ ma dɔnkili tɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔ bɛ taa dɔnkili ɲini yɔrɔ jan ka fɔ sanfɛ non dɔnkili b'i yɛrɛ sen kɔrɔ i bɛ min kɛwale min kɛra dɛ o yɛrɛ de ye dɔnkili ye. Lalabi n ko Lalabi de ye ɲɛnama ye Lalabi Gawusu Kalilu ye ɲɛnama ye laturudalaw fara ɲɔgɔn kan Lalabi de ye ɲɛnama ye Lalabi Gawusu Kalilu ye ɲɛnama a fɔ Lalabi ye o ma fɛ ka baro sigi ye dɔɔni e min ye dɔɔni sɔrɔ ka hinɛ ka bonya sɔrɔ ka hinɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ka hinɛ nafolo mara ka hinɛ e Lalabi wa numu tɛ ɲɛnama ye. Ala a y'a tiɲɛ. Ala Mustafa. Namu. O
o kelen tɛ tiɲɛ dɛ numu tɛ ɲɛnama ye wa awa numu kelen bɛ o ɲɛnama ye Mali kɔnɔ Banjugu Dunbiya o ɲɛnama ye numu bɛ ɲɛnama ye ni kelen sɔrɔ la na ka ban bɛɛ y'a ye ayi jaabi ok Mustafa namu i ye dɔnkilidala ye karamɔgɔ kalandenw b'i bolo minnu fana b'i zikiri kalan kosɛbɛ kalanden caman bɛ n bolo musomanw ni cɛmanw minnu yɛrɛ bɛ se bi ka tɛmɛ Musafa yɛrɛ kan awɔ kosɛbɛ awɔ o ɲɛna don n'a nataw an minnu fana invité ka na dankɔrɔba kɛnɛ kan siga foyi t'a la kuma u ka dankɔrɔba kan mashallah ok Mustafa komi i yɛrɛ bɔra ka i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i ka dɔnkilida kɔnɔ i y'olu fɔ an ye i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a la i bɛ se k'olu fana dɔ fɔ an ɲɛna ayiwa bon dɔnkilida hukumu kɔnɔna na Musafa ye nɔgɔya caman sɔrɔ n m'a faamuya Musafa ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn ye ayiwa ni kira fasa kun tɛ ma d'a la ni Musafa ni olu tun bɛ ɲɔgɔn ye fo ka se alikiyama jɔ don ma mɔgɔba caman b'o la bon Musafa fana sen donna jamana dɔw kan peut-être kira yɛrɛ fasa kama ani kira denmuso fasa kama donc ni o tun tɛ Musafa tun tɛna yen sɔrɔ i y'a faamuya donc n ye hɛrɛ caman sɔrɔ i y'a faamuya donc hɛrɛ yɛrɛ danna adamaden dira an ma kira fasa kosɔn a fɔ Musafa an ye nin d'i ma ala kira yɛrɛ kosɔn donc o ye hɛrɛ yɛrɛ dan ye donc mɔgɔw sɔrɔla Abidjan n delila ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ Abidjan karamɔgɔ dɔ bɛ Abidjan Sufi don a tɔgɔ Cheikh Sufi Konate Sufi Bilal Jalo o ka kalanden don an delila k'a ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ Mawlud festival dɔ kɛ an ye kira fasa da a ka mɔgɔ dɔ bɛ a diyara ye kosɛbɛ donc fɛn caman kɛra an ye an b'a fɛ ka hɛrɛ fitinin f'i ye dɔrɔn cɛ wulila a ye micro minɛ a ko Musafa n y'a ɲini ala fɛ n'i bɛna ni jurumu b'i ni ala cɛ alikiyama kɛnɛ kan ka ala kan k'e don jahanɛmɛ kɔnɔ n'o ye ne y'a ɲini ala fɛ ala k'e ne bila e place la k'e don arijinɛ kɔnɔ wallahi o layidu taara ne ye ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ala k'o kɛ ya rabbi ala kana da layidu dɔrɔn ma ya rabbi wala donc koba ye awɔ koba ye komi i yɛrɛ ye kira fasa fɔ i t'o dɔɔnin da o de ka di o ka di n ye dɛ bon kira i b'a dɔn ala kira ko filɛ nin anw filaw anw ni ala kira ye kelen ye kuma lamɛnba in e ma ko dankɔrɔba kɛnɛ wa dankɔrɔba kɛnɛ voilà ala kira sallallahu alaihi wasallam i b'a dɔn a tun bɛ bagan kɛ misiw ani sagaw bon ni ko misi ni saga o kan ka surunya fɛn jumɛn la o ye filaw de o ye filaw ye bon nɔnɔ o ye fila de o tɛ tiɲɛ bon ala ko nɔnɔ kɔnɛ o kɔji o bɛ arijinɛ kɔnɔ bon mɔgɔ i bɔra fɛn min na n'a fɔra k'i ka sego la peut-être tasuma bɛ diɲɛ na yan numu de ta ye tasuma ye quoi kuma lamɛn donc ayiwa an b'a yira ala fɛ ala kɛ yɛrɛ k'a ni numu ye ala kira wɛrɛ b'a ka sɔli ala rasul komi an bɔra mawulu kalo yɛrɛ la a ma mɛn donc al toujours mawulu de bɛ sɛnɛ don o don ye mawuludu ye ala kiraba bangeli o ye nisɔndiya ko de donc kira in yɛrɛ hɔrɔnma kosɔn ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ kɛ Mali ye kira nalen kɛrama hɛrɛ Mamadu nalen kɛrama kayira ye kira nalen kɛrama Mamadu nalen kɛrama kayira ye Nabi Muhammadu ma Abudulayi denkɛ ɲuman ne kan bi Mahamadu ma Aminatu denkɛ ɲuman dunya tun bi dibi jugu la Mamadu y'anw ba dibi jugu la dunya tun bi Ala kisira kan Ala kira y'anw ba Ala kisira kan dunya tun bi hɛrɛ jugu la wa kira y'anw ba tɔɲɔli sira kan musow tun bi gɛlɛya jugu la wa kira y'u bɔ jɔnya juru la barika bɛ faama la ye ala y'anw sɔn Mahamadu la kira nalen kɛrama Mamadu nalen kɛrama kayira o jara ok Mustafa
jɛnatigɛ ko namu bɛɛ mi yɔrɔ min kɛlɛ bɛ yen nɔ o ye tiɲɛ ye hali ɲini nɛ namu tuma dɔ la u bɛ to ka ɲɔgɔn tarabaso da kɔnɔ o ye tiɲɛ ye an bɛ wagati minɛ ko bi namu mankan tɛ ni mɔgɔ si zigiridala fosi cɛ namu alhamdulillah ɲininkali diyara n ye zigidala dɔrɔn tɛ dɛ c'est-à-dire a bɛ se ka kɛ kuma dɔ la i bɛ ka ko dɔ kɛ a bɛ diya mɔgɔ dɔ ye i n'a fɔ a man di mɔgɔ dɔ ye ayiwa maninka jali ko ni mɔgɔ min ye kuranna kalan k'a ban ka mɔgɔw waju i ma don mɔgɔ gasi la mɔgɔ ma dimi k'i ye mɔgɔw ta de fɔ mais i ma Ala ta fɔ donc mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo i ka ko bɛ diya dɔ ye a tɛ diya dɔ ye mais ne ma mɔgɔ de ye dɔnkili sira kan k'a fɔ ko Musa c'est-à-dire ko dɔ bɛ ne la dimiyala ka se o tigi ma quoi o tɛ o dɔnkilidala tɛ yen o kumakɛla tɛ yen o karamɔgɔ fana tɛ yen o kɔrɔ Mali artiste bɛɛ ka di ne ye dɔnkilidala bɛɛ ka di maliyɛn yɛrɛ bɛɛ ka di ne ye mais kɛrɛnkɛrɛnyala Fatumata tɔgɔ de ka di n ye kosɛbɛ ala ayiwa aw tulo b'a la Mustapha kɛlɛ t'a ni mɔgɔ cɛ ayiwa hali ni a juguya bɛ mɔgɔ min kɔnɔ k'aw bɛɛ ka yafa ma Ala kama kira kama ok komi émission min ka se a kuncɛyɔrɔ ma dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ Mustapha mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ ka di ye ko dɔ man di ye a kɛra jɛnatigɛ ko ye Mustapha ko jumɛn yɛrɛ bɛ e yɛrɛ Mustapha tɔɔrɔ jɛnatigɛ kɔnɔna na se k'o dɔ f'an ye bon fɛn min man ne fiyewu o ye hasidiya de ye ɲɛngoya quoi parce que Ala ye ko dɔ kɛ ye bon ile ke n ka Ala deli ka fɔ Ala kɛ hɛrɛ dɔ kɛ mais ka i juguya kan quoi nkalon kan quoi bon man ne t'o fɛ quoi ma faamuya kana mɔgɔ juguya a to yen Ala ye min d'a ma o to a bolo Ala bɛna dɔ di i yɛrɛ ma Ala ye dɔ di bɛɛ ma peut-être i b'a sɔrɔ i jɔlen don i ta la quoi donc hasidiya man ne tɛ hasidiya fɛ Ala kana hasidiya don an na fɛnɛ Ala k'an bɛɛ kisi k'an tanga hasidi tɔɔrɔ ma ya rabi ok Mustapha min man di ye y'o fɔ min ka di ye i bɛ se k'o fana dɔ f'an ɲɛna bon fɛn min ka di ne ye diɲɛ na foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min ka di ne ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ woloba kan fɛn foyi tɛ yen k'a fɔ ne b'o fɛn fɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ ba kan ne ba de ka di n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan komi ne ba tɔgɔ ye Fatumata ye o de la Fatumata tɔgɔ bɛɛ ka di ne ye donc Fatumata tɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu ma cɛ sɔrɔ Ala ka kɛ Ala kira kosɔn Ala kɛ cɛ ɲuman d'olu bɛɛ ma amina ya rabbi amina Fatumata aw tulo b'a la dɛ ok komi émission min ka surunya Mustapha i bɛ se ka morceau kelen wɛrɛ da ye tuguni an n'an lajɛmɛ ni jamaw ye lamɛn a diyara n ye n b'aw yɛrɛ fo k'aw barikada ka ɲini Ala fɛ ayiwa ni émission ye dankɔrɔba kɛnɛ don hakili la dankɔrɔbaw dama dama de bɛ yan an b'a ɲini Ala fɛ Ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'an n'aw wasa diɲɛ ko bɛ sabu de mais mɔgɔw a bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔɔni dɔɔni hɛrɛ caman bɛ dɔnniya de kɔfɛ i y'a faamuya donc an ka jɛ an ka kɛ kelen et puis an bɛ min ɲini Mali an ka jɛ an ka kɛ kelen Mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka jamana in an k'ale bila ani fɛn bɛɛ cɛ voilà n'o kɛra Mali bɛ lafiya malidenw bɛ lafiya k'a daminɛ Kayi ka taa fɔ Kidali a bɛɛ ye sogo kelen de ye a bɛɛ ye joli kelen de ye donc an kana mankan kana kɛ sababu ye kan balimaw ni sinjiw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na an ye furuɲɔgɔnmaw de ye an ye sinjimaw de ye an ye kanuɲɔgɔnmaw de ye donc maliyɛn bɛɛ kɛ kelen o de kɔni ka d'an ye o de bɛ artistes yɛrɛ lafiya sinon a ka d'an ye ka taa hali ɲɛnajɛ kɛ Kidali mais ko hali bi ni mɔgɔ ye contrat di artiste fɛn ma Kidali i na sɔn ka jouer hali ni miliyari dala kan i tɛna taa surtout fila yɛrɛ Fulaw tɛ sɔn ka taa dɛ Ala mani sababa Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna diya an bɛ caméramanw fo minnu bɛ technique la an b'u yɛrɛ fo k'i yɛrɛ fo i ye mɔgɔ ɲɛnama ye
jamu bila sa o fana ye fɛn ɲɛnama ye o changer o tɛ se ka changer dɛ ala ka yɛrɛ kan ye okay ala kira hɔrɔma ka sa salli ala rasul mustafa amadu tumani ko dunya bitane amadu tumani ko dunya efuye amadu tumani wa dunya bitane lobo ka atete amadu tumani wa dunya bitane malinye ka atete wa dunya amadu tumani wa alaga hinaila amadu tumani nisana nalima dondo labi dunyato amadu tumani sayai wajibiye jofembe bidale amadu tumani wa alakira tumia muhammadu tununa amadu tumani malinyauga atite abariga kanuna amadu tumani farafina atite abariga jigila amadu tumani sayama sira kaburu bi hamine amadu tumani maloboga atite wa alaka ya faima amadu tumani amadu tumani godunya bitane maliyauka atete wa alaka hinaila ami alaka hinana ya rabbi ani silame shu ami okay flake namu ina nanga wili lame a jaranye ano kaka abenama ho saba okay aywa aw munu mi kan lagi ani dangoroba de kuma ɲɔgɔn bolo dangoroba aw bɛɛ y'a bɔra ka fasi mun bɔ kɛnɛ ka sisan donc an b'a fɔ ye toujours aw ka connectelen to Mali kunnafoni.net ale jabarani na aw kan ka video aimer ka commentaire k'a kan aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ